kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye tarata ye février kalo tile 17 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛ la kunu tɛnɛ février kalo tile 16 san 2026 ka sanga ni sankura folu hukumu kɔnɔna ye an ka jamana sifinnakaw wulila ka taa se an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale yɔrɔ Kuluba palais kɔnɔna na. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ ko nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye ko fɛn min ye an ka sifinnakaw ye olu ka taa se an ka jamana kuntigi yɔrɔ ladala foli hukumu kɔnɔna na ni o bɛ danaya ni ɲɛmajɔ ko fɔ ani an ka sifinnakaw ka doni jamana maracogo ko ɲɛw la ni lajɛ ninnu kɛra an ka jamana gouvernement ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ani président de la transition du conseil national de la transition fo ka taa se gouvernement barakɛlaw olu ɲɛna min senfɛ Sori I Sise ni ale ye président de la transition du conseil national ye ale ye foli kɛ k'a lase jamanakuntigi ma sifinnakaw bɛɛ tɔgɔ la min na jamanakuntigi b'a laɲini u fɛ u ka kɛ kelen ani k'u cɛsiri Mali kura jɔli la. Jamana premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale bɔra kunu tɛnɛ février kalo tile 16 san 2026 ka t'i ɲɛda an ka jamana balo mara yɔrɔ olu kan ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa lajɛ n'a sɔrɔ balo minnu bɛ ni o bɛ se ka sunkalo ale kɔni na tɛmɛ ni bɔli ninnu kɛra sababu ye fɛn min ye an ka jamana premier ministre ye ale y'a dɔn k'a fɔ ko an ka jigiɲɛ ninnu kɔni falen no balo la min bɛ se ka sunkalo ale kɔni na tɛmɛ a ye foli kɛ k'a lase an ka finitigilakaw ma ani jamana magobatigiw ni o ye opérateur économique ye fo ka taa se jamana mobiliba bolilaw olu ma. Finitigilakaw ka ɲɛma état major général des armées ale ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka lakana finitigilamaw ye olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dankari kɛ jatigɛ waletigilama caman na février kalo tile 15 san 2026 Segu Nampala ale marabolo kɔnɔna na min senfɛ u kɛlen ko ka dankari kɛ ni jatigɛ waletigilama ninnu caman ka ɲɛnamaya la u ye maramafɛn caman olu fɛnɛ minɛ ni olu bɛ tali kɛ marifaw ani marifa kisɛ ale ni a ɲɔgɔnna caman état major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u hakili sigi ko fɛn min ye an ka lakana finitigilakaw ye k'u bɛ ɲinini na halisa yaasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Commissaire principal Moribo Kajara ale ka yamaruya kɔnɔna na fɛn min ye yirimajɔ polisiw ye olu ka ɲinini ni wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ maa dɔ kan ni ale kun kelen don k'i yɛrɛ kɛ finitigilaka ye fɛn min ye nin maa kofɔlen ye kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ k'a ka baara de tun ye k'a fɔ maaw ye k'a bɛ baara ɲini k'a di maaw ma min senfɛ a ye sefa wari $23,000 ani $100,000 de yurugu an bɛ wagati min na i ko sisan a bɛ lakana tigilamaw ka bolo kan yaasa a bɛ se ka ɲangi cogo min na. An bɛ taa Kayi fɛn min ye Kayi premier arrondissement polisiw ye olu ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn biriki 151 kan sibiri tɛmɛnen février kalo tile 15 san 2026 an bɛ wagati min na i ko sisan Dawuda Sise n'a ka maaw kɔni ye tɛgɛda kɛ maa 2 kan ni k'u bila lakana tigilamaw olu ka bolo kan u ni jalakili min ka kan o bɛna da u kan. An bɛ taa san ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko kɔɲɔmuso dɔ ale kɔni bolila ni a kamalen ye a ka kɔɲɔ don ni o bɛnna février kalo tile 15 su ka taa se février kalo tile 16 ma sigida maaw ka fɔra fɛn min kɔni ye kɔɲɔkɛ ye ale kɔni kun kirinna k'a bɔ a hakili kan ni maaw taara sɔrɔ a ka sokɔnɔ sɔgɔma ɲininiw olu kɔni bɛ sen na yaasa ni maa 2 ninnu bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la Niger jamana ɲɛma ni ale Abdraman Tiani ale ye sinaboli kɛ ka taa Algérie jamana kɔnɔna na ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ye bolodi ɲɔgɔnma jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ lakanako kan Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kunnafoni lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dinaw la aw kan bɛɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.